Radio Befo International Lamandjakulu Anika Fra Kunanja Barabara Tom Pajeri Paji la Delbogo Abla Jama Fau Bismina Aka Radio Madi Sanfe Naka Paji Kunadi Sanfe Bi Nie Asgile Anga Dwakun Farkulo Okam Bisa ame kuma femme ka ulute dore compétition africaine de football ame kuma okanope Ligue des champions africaine ani Coupe de confédération africaine Stade Mali de Bamako Joliba AC ulule ka Mali joro fa keneka dogogu tebenena ni club fla uyuka boko fala uyake Allah sura amaken tamatama nama ka fo résultat mun sura mogote dajitu oka Stade Mali de Bamako aletra opération yana ke Tunisie ka kon feno Joliba se ale fana masika kunkorota Bamako yanno na ala sunama dokun natai okon ola ube shini ka frashine ka ni club flaw ubunu ka boko flana ubuna ake kunungo amaka fa Joliba se ala ka tama minanta ku kunda Côte ka Stade Mali Bamako ale fana be ka laban ke ka Tanzania ka sokolu bismina yanno jumashi nata okon na ambe kuma nunu de kan bi amba fa bismina akwa radio Mali sanfe anaka page kunadi au sanfé ambe bita damene muna sa o te dora e basketball ame do ale keneka basket la sa au final bap mais c'est ka jumashi temeni o kon ola donc fédération malade de football fédération malade de basketball nale ka kola beni oye donc a basket final la sa chaw ani muso ulu kundo amadame d'abord tchelaka musolaka o fa fait a Stade de Bamako ale peka Joliba se ale peko bismina amanya muko Joliba kon be seba soro Real ka bi woro an sheki Real ale tabeke bi nani an wolofline Stade Mali Bamako sa tchelaka fa fait ale ni CRBT ulu kunyongona no be centre référence de basketball to Mali ko fo amay stade ko na buru CRBT ale nyokora la bi woro an koroto stade tabeke biduru ani sabay barokera uchuko ukon ulab donc ambe bola sambe de romna we coupe coupe AGSM interservice donc on est coupe AGSM interservice ne alu kofo abe Mali kuna fundila wabulu ka tomba kofo krengena na tomba mbe Mali farkulo kuna fundila munu nyashinembe farkulo nyinajama donc luka tomba no AGSM donc on be association des journal sportif du Mali abo kon kofo luka tournam meke sansa a baraw o kumesina alamsa jantamena sa dem finalu o kontana dem final me AGSM alen DNSEP abo kon ko fono be direction nationale des sports abo kon ko fo donc amay AGSM kon be sibasro nani an kele DNSEP ka o kon ka donc baraw keraw chukula final ba o kumblalo ka kunun ko makono amay AGSM ale kon ni Move Africa Maltel donc nalere coin sponsor bay donc luk mi ngona kunungo wala fe Stade Wenzen Koulibaly akon ola donc boltan ko rigra boltan gele boltan jijali jama bora kosewe kaskata tournoi kaskata ke chukumna fédération malade de football lu ko représentant mais ligue de district de Bamako de football au fraka au président ba au frappe mais ka fram ko chama ka no be supporter ko fo lu fara chama ko me kreka Mali journaliste sportif au fara chama bora kaskati kulengay akene ka chukumna donc Maltel ale kon ni AGSM donc amay ka fo Maltel aduna sebasro AGSM o kon ka saba ani fu final ba kon o keneka donc amebo o lasa amedo ramna we ka fo compétition africaine amedo ale kon keneka na dona keneka amba damene d'abord Ligue des champions ale kon ola Ligue des champions ale barak mese ka domna o bena depuis amadamne poule A konana poule A no bakurba folay o luka baro damne na samedi do 19h o wati amay Pyramide FC kabo Egypte ale konni Rivers United kabo Nigeria o luk nyongona Pyramide ale be seba sur areka so Rivers United ka saba an karangulu o 19h kella sa samedi do Renaissance Berkane kabo Maroc ale konni Power Dynamo donc iba ka fo kabo Zambie o luk nyongona Renaissance Berkane ale be seba sur areka so saba an karangulu tukuni donc ale fana be seba sur areka so saba an karangulu o ko bakurba folay bakurba flana na kama ko poule B o fana ka matchu kera samedi do 13h wakati Young Africans kabo Tanzanie donc ale ko ni farde araba o luk nyongona ama Young Africans ale be seba sur kele an kanangulu ola o samedi do kele na 15h wakati National Al Ali kabo Egypte ale ko ni Jeunesse Sportive de Kavili kabo Algérie
olu kun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Jes Kabylie Ali ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 4 ani 1 o bɛ baara kɛ o cogo la poule B ale kɔni kɔnɔna na sa poule C n'o ye bakuruba sabanan ye an b'a ye o daminɛna jumadon 13h wagati El Ali Omdurman ka bɔ Sudan ale kɔni ni USM Alger ka bɔ Algérie olu kun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ El Ali Omdurman ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 2 ani 1 o kɛra jumadon olu ka bakuruba tɔ kelen match kɛra samedi sa an b'a ye Mamelodi Sundowns ka bɔ Sud-Afrique ale ni Saint-Louis Lupopo ka bɔ RD Congo olu kun bɛ ɲɔgɔn na Mamelodi Sundowns ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 3 ani 1 o baaraw kɛra o cogo la sa poule 2 n'o yɛrɛ b'an concerné o matchw kɛra samedi ani dimanche samedi na sa 16h wagati Espérance de Tunisie ka bɔ Tunisie ale tun bɛ ka Stade Malien de Bamako ka bɔ Mali la yan nɔ an b'a ye o match banna fu ani fu u y'a daminɛ cogo min na a kun cɛra fu ani fu Stade ale kɔni ni Espérance de Tunisie u kɔni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔntan in gɛlɛyara a jijara kosɛbɛ fu ni fu in a kɔni kɛra sababu ye n'a ma bɛn Tunisiens ma kosɛbɛ ka d'a kan Stade ka t'u koron u yɛrɛ fɛ yen sa a kɛra fɛn ye match kɔni n'a kun cɛra u ka dusuma kasa kan kosɛbɛ sababuya la u ka degeni karamɔgɔ u yɛrɛ tun bɛ fɛn k'u bolo bɔ o kan na ka d'a kan olu yɛrɛ bolo olu ma ka match nul kɛ Maliens fɛ donc o kɛra sababu ye donc vraiment u kɔni dimina u ka entraîneur kɔrɔ kosɛbɛ a baara la Espérance ale kɔni ni Stade Malien de Bamako a match banna fu ani fu samedi tɛmɛnen o kɔni na o la olu ka poule tɔ kelen kɛra dimanche 13h wagati Simba Sport ka bɔ Tanzanie ale kɔni ni Petro Atletico de Luanda ka olu kun ɲɔgɔn na an b'a ye match banna 1 ani karangolo ka tara Petro Atletico de Luanda ka taa ale kan na ka bɔ Angola kaw olu kɔni fɛ yen nɔ baaraw kɛra o cogo la o kun ye Ligue des Champions Coupe de Confédération sa n'o ye Coupe CAF ye dala teliya la an b'a ye o matchw fana kɛra dimanche don o matchw kɛra dimanche 16h wagati Bamakɔ yan nɔ Joliba AC ale tun bɛ ka Olympique Club de Safi ale tun bɛ ko bisimila ka bɔ Maroc jamana kan donc an b'a ye k'a fɔ Joliba kɔni bɛna buru kosɛbɛ Olympique Club de Safi ale kɔni ɲɔgɔnna la 1 ani karangolo depuis sanga 25 na an b'a ye k'a fɔ Marocains olu kɔni bɛn'u ka celu sɔrɔ ka don Joliba AC mɔgɔw u kɔni b'a da tulu la ka da jaba la u tɛ se ka bi égaliser donc mi-temps bɛ kɛ o 1 ani karangolo kan fo bɔlɔntan deuxième mi-temps bɛɛ bɛ kɛ 1 ani karangolo o kɔni kan donc o b'a yira k'a fɔ Joliba kɔni phase de poule in na donc a daminɛ kɔni bɛna gɛlɛya ma kosɛbɛ donc an kun y'a yira k'a fɔ opération 9 points à domicile Bamakɔ yan nɔ donc Joliba AC kɔni ale kɔni ta o tɛna se ka bɔ a sira fɛ bilen donc Joliba AC ale kɔni bɛ buru 1 ani karangolo dimanche tɛmɛnen o kɔni na yan nɔ olu ka bakuruba tɔ olu ka affiche tɔ kelen la sa an b'a ye Isma Alger ka bɔ Algérie ale kɔni ni FC San Pedro ka bɔ Côte d'Ivoire olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na Isma Alger ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 3 ani 2 FC San Pedro o kɔni o kan baaraw kɛra o cogo la bakuruba filanan n'o ye poule B o matchw fana kɛra dimanche don 13h wagati AS Maniama Union ka bɔ RD Congo ale kɔni ni Azam FC ka bɔ Tanzanie olu kun bɛ ɲɔgɔn na Maniama Union ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 2 ani karangolo donc Wydad Casablanca ka bɔ Maroc ale kɔni ni Nairobi United donc ka bɔ Kenya olu kun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye Wydad Casablanca ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 3 ani karangolo bakuruba sabanan sa n'o ye poule C o matchw fana kɛra dimanche don 13h wagati Stellenbosch ka bɔ Sud-Afrique ale kɔni ni AS Otoyo ka bɔ RD Congo olu kun bɛ ɲɔgɔn na Stellenbosch ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ a yɛrɛ ka so 1 ani karangolo bɔlɔntan gɛlɛn bɔlɔntan jijalen AS Otoyo ale yɛrɛ degeni karamɔgɔ o ye malien ni u ko ma ko Seku Sek ni dɔw ko ma ko Bako Sek donc an b'a ye k'a fɔ Mali dɔnkilidala min bɛ yen n'o ye Jɛnɛba Sek ye an b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ balimakɛ o ye n'o ye Bako Sek ye an b'a ye k'a fɔ olu ka bakuruba tɔ kelen kɛra 19h wagati 19h la sa CR Belouizdad ka bɔ Algérie ale kɔni ni Singida Black Star donc ka bɔ Mozambique olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ CR Belouizdad ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 2 ani karangolo o bakuruba naaninan na sa n'o ye poule 2 16h wagati Al-Masri ka bɔ Égypte ale kɔni ni Cager Chip ka bɔ Sud-Afrique olu tun bɛ ɲɔgɔn na Al-Masri bɛ sɛbɛn sɔrɔ 2 ani 1 o la Zamalek de Caire ka bɔ Égypte encore donc ale kɔni ni Zesco United ka bɔ Zambie olu tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ Zesco ale bɛ buru Zamalek ɲɔgɔnna la 1 ani karangolo donc an kɔni bɛ bɔ o kɛnɛ kan nin cogoya la Ligue des Champions ale kɔni na sa an b'a ye k'a fɔ FC Barcelone ale kɔni ni Chelsea olu tun bɛ ɲɔgɔn na mardi tɛmɛnen na bɛɛ ɲɛ kun jɔlen bɛ match min na an b'a ye k'a fɔ Barça kɔni na buru Chelsea fɛ yen nɔ 3 ani karangolo
baaraw kɛra o cogo la an b'a ye balontan kɔni kɛra balontan jitalen kosɛbɛ olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ mardi tɛmɛna sa donc mercredi la sa Tottenham ale kɔni ni Paris Saint-Germain olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye Paris bɛ sɛbɛn sɔrɔ Tottenham ka 5-3 Liverpool ale kɔni ni PSV Eindhoven ka bɔ Hollande olu tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye Liverpool fana bɛ sɛbɛn sɔrɔ Liverpool bɛ buru PSV Eindhoven ɲɛkɔrɔ la f'a yɛrɛ ka so 4-1 donc baaraw kɛra o cogo la Bayern Munich ale fana ni Arsenal olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na donc Arsenal fana bɛ sɛbɛn sɔrɔ Bayern kan 3-1 donc Real Madrid ale ni Olympiacos de Pirée ka bɔ Grèce Real fana bɛ sɛbɛn sɔrɔ 4-3 donc an kun sera ka mun sɔrɔ ka lase mɔgɔw ma o kɔni ko ni bi an y'a fɔ cogo min na compétition africaine na n'Ala sɔnna weekend in na baara kɔni bɛ sigi sen ka Joliba se ale bɔra yan nɔ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ani FC San Pedro u kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma dimanche nata donc n'o bɔra sa o dimanche don kelen na Bamakɔ yan nɔ stade 26 mars la an b'a ka fɔ stade Mali Bamako ale kɔni ni Simba Sport ka bɔ Tanzanie olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ sari ale bɛna ka bɔko filanan kɛ bɔko fɔlɔ a ye match nul kɛ bɔko filanan donc o kɔni bɛ kɛ dimanche nata 16h waati Bamakɔ yan nɔ donc Simba fana ale ka bɔko fɔlɔ la ale cira a yɛrɛ ka so donc deuxième tour in na ale bɛna essayer ka kunkɔrɔta Bamakɔ yan nɔ donc baaraw kɔni bɛ yan balontan bɛ gɛlɛya kosɛbɛ stade ale kɔni Simba o ɲɔgɔn cɛ donc n'Ala sɔnna stade Mali Bamako a yɛrɛ b'a ka entraînement kɛ bi stade 26 mars o kɔni na donc kunungo a y'o kɛ a yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye complexe sportif Seni Jara ale kɔnɔna na Sotibakaw fɛ bi a bɛna a ka entraînement fɔlɔ kɛ donc stade 26 mars la sini a b'o fana kɛ stade 26 mars o kɔni na donc an bɛ Ala deli Joliba se ani stade Mali Bamako donc bɔko fɔlɔ kɛra cogo min na donc bɔko filanan o ka se ka diya ka tɛmɛ bɔko fɔlɔ o kɔni kan donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a y'a fɔ cogo min na Mémoral Abdul Wahab Jigiba ale fana tako 6nan o fana baaraw bɛ sigi sen kan Kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ bi ni Ala sɔnna don n'a nataw la mun mana bɔ jaabiw la an b'o lase limanaw ma an kun sera ka mun na s'an ma bi o de kun ye nin ye bi tilegan in o kɔni na radio Bɛɛfɔ international ale sanfɛ 102 ala kun ka fɛ 5 o don ka fara kunnaja barabaratɔn page lajɛlibagaw aw bɛɛ lajɛlen ma donc aw sera ka mun sɔrɔ ka lase an ma kɔni ko nin ye bi an b'a fɔ Ala k'an kɛ dɔgɔkun wɛrɛ jɔn ye